Président ka bataki kono na kibaruya o ye nin ye ni tun ye maliden ye nin hamina ko ne tun bɛ a bolo ka o lasiw kɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi ma faamuyali ko ɲuman o bɛ a ka laseli min bɛɛ lajɛlen sanfɛ sanga 40 dafara nɛgɛ ka ɲɛsin sanfɛ an bɛna walawalali kɛnɛ dayɛlɛ. Isa Kaba, i bisimila juma décryptage kan. Saha fanta to mutan be sɔgɔmada fɛ foli kura kura ya ka ɲɛsin ma kan lamɛnbaga n'a filɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɔ minnu ni fɛn ni fitinin kɛra renouveau matin kɔnɔ u bɛ jɔrɔ ka sɔrɔ kɛ a bɛ kanu yira ka ɲɛsin jamukan ma maa o maa n'o bɛ k'an lajɛ jumadon in na k'ala ka juma tile yɛrɛ cɛ ala ka juma seli k'an ma baraji ye ala ka limaniya di kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka misiri dirigeant alimami n'a ka nayibu bɛɛ lajɛlen an b'u fo ka musokɔrɔbaw fo k'an ka cɛkɔrɔbaw fo diinɛ dubaw karamɔgɔ dubaw an ka jamana kɔnɔ an bɛ sɔgɔmada fɛ foli di u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ne ka foli fanba ye an ka musokɔrɔbaw ye olu wakilu kelen don anw ye ka se ka jamana kunnafoni ka sɔrɔ kɛ kuma dɔ la u bɛ jɔrɔ jamana la nka u b'a fɔ an ɲɛna aw bɛ hakili sigi min di o ka ɲi anw ma kosɛbɛ o la an tɛ bɔ o minɛn kɔnɔ mɔgɔ dɔw bɛ minnu kɛ k'a kɛ i b'a fɔ ko jamana bɛna dafiri sini sɔgɔma anw b'a dɔn k'a fɔ an ka maakɔrɔbaw to o duwawu don na jamana tɛ dafiri o de kama anw yɛrɛ y'a laɲini wagati bɛɛ a mana gɛlɛya cogo o cogo ka hakili sigi kumaw fɔ jamanadenw ye jamana kunkanko la bɛɛ bɛ se ka sɔgɔmada fɛ ka wuli dɔrɔn k'a fɔ ko urgent ko diɲɛ bɛ wuli sini sɔgɔma bɛɛ bɛ se k'o ɲɔgɔnna fɔ nka i b'a fɔ minnu ye est-ce que o bɛ nafa ɲɛ olu ye an kan ka miiri olu bɛɛ la kunnafoni di fana ye baara min ni a dɔnniya de bɛ ɲini a tɛ karaba ka kɛ ten ni ala sɔnna ala k'an sɔn hakili ɲuman na Isa Kaba sɔgɔmada in na kuma se o de bɛ tali kɛ redynamisation na Isa Kaba a bɛ mun de ko fɔ redynamisation tubabu kan fɔlɔ b'a ko action de relancer de rendre plus dynamique une activité qui commence à sentir la fatigue kɔrɔ ye k'a fɔ ko ka nin kura fiyɛ a la ka galabu don a la aw bɛ baara dɔ la baara min ni a galabu fɛgɛyara ka se ka galabu kura don a la walima aw bɛ baara dɔ la baara min ni a ye kundama dɔ sɔrɔ nka a tɛ ka taga ɲɛ bilen ka taga ɲɛ sen kura don a kɔrɔ galabu bɛ se ka fiyɛ ni minɛn kuraw donni a ko la galabu bɛ se ka k'a la walima hali ka mɔgɔ kuraw la na a ko ɲɛ ma walasa olu ka se ka tɔw sama ka taa ɲɛfɛ donc tubabu b'o de utiliser kuma caman k'a fɔ ko redynamisation a tɛ i b'a fɔ ko minnu tun bɛ baara kunna ko olu tɛ fɛn dɔn nka ka olu ye min kɛ ka dan hakɛ min na ka se ka dɔ fara o galabu kan ni dɔnniya wɛrɛ ye a bɛ fɔ o ma ko redynamisation. Isa Kaba e b'a fɛ ka mun de fɔ nin yɔrɔ la ka kɛɲɛ ni nin kumasen sugantili ye ka kɛɲɛ ni nin kumasen an b'a dɔn k'a fɔ kunnasini araba min ye minisiriw ka jɛrɛ o senfɛ ko belebeleba dɔ kɛra min ni a ma tɛmɛ mɔgɔ si ɲinama ka sɔrɔ kɛ armée ye fɛn ye fɛn min ni a kunkolo y'a dimi walima n'a sen y'a dimi a bɛ santi jamanadenw kunkolo la o la ko ni a bɛ armée concerne i b'a sɔrɔ jamanaden bɛɛ bɛ a santi k'a fɔ ko dɔ bɛ yen dɔ de hukumu kɔnɔ araba tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ minisiriw ka jɛrɛ senfɛ surasi ɲɛmɔgɔ 6 ɲɔgɔnna olu bɔra u nɔ la olu bɔ u nɔ la jamanadenw ni u ka armée bɛ cogo min ɲininkali caman kɛra mɔgɔ caman y'i yɛrɛ ɲininka mun kɛra c'est normal c'est légitime parce que mɔgɔ 6 surasi ɲɛmɔgɔba 6 dakuru ɲɛ kelen na a tɛ kɛ ka caya jamanaw kɔnɔ diɲɛ jamanaw kɔnɔ zango an ka jamana c'est vrai que a dɔw ɲɔgɔnnaw kɛra hali min ye jamanakuntigi ala ma ɲinira Ibrahim Bokar Keita la a ɲɔgɔnnaw kɛra mais ni u kɛra fɛn minnu don n'u kɛra a bɛ mɔgɔw bila ka ɲininkali caman kɛ u yɛrɛ la wa o ɲininkaliw c'est vraiment légitime hali n'o y'a sɔrɔ mɔgɔw b'a fɔ ko armée kunkan kuma ko c'est sensible mais a ka kan fɛnɛ ni mɔgɔw k'o ɲininkali kɛ ka sɔrɔ ka mɔgɔ 6 bɛ ɲɛmɔgɔba 6 n'i y'o bɔ surasi ɲɛmɔgɔbaw la yɔrɔ 20 janvier la an ye surasi ɲɛmɔgɔw hiérarchie fɔ ka na an ko chef d'état-major ale ka baarakɛɲɔgɔn olu ye chef d'état-major wɛrɛw ye minnu ni olu bɛ cɛtigɛ o chef d'état-major o 6 olu de bɔra o place la araba tɛmɛnen o de kɛra sababu ye jamanadenw y'u yɛrɛ ɲininka mun de kɛra kuma kunfɔlɔ minnu fɔra ni olu dɔnnen don o ye ka fɔ ni kura fiyɛli baara taabolo la ka sɔrɔ kɛ ni mɔgɔ minnu wulila ka b'u nɔ la u bɛɛ tɛ mais mɔgɔ 6 minnu wulila ka b'u nɔ la mɔgɔw don minnu ni olu de tun bɛ nin jɔyɔrɔ in na kabi fanga dafiri kɛra ni gouvernement sigira olu de tun bɛ nin surasi jɔyɔrɔ na u ye baara kologirinw kɛ fo monter en puissance olu de ni surasi ɲɛmɔgɔ n'olu de o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ nka kuma kunfɔlɔ minnu fɔra ni olu sɔrɔla dogodogomaw fɛ hali n'o y'a sɔrɔ conseil des ministres la o ma fɔ o ye ka fɔ
da garantilenw y'a yira k'a fɔ ko nin kura de bɛna fiyɛ baaraw taabolo la yɔrɔ 20 janvier jamanakuntigi yɛrɛ ka discours kɔnɔ fanga cɛfarancɛ fanga ɲɛmɔgɔ a ye opération kura dɔ kuma fɔ n'o ye tile kura ye tile kura min ni o baara bɛna danfara bɛna don o ni baara cɛ baara minnu bɛ sen na yɔrɔ opération maliko olu de tun bɛ sen na o maliko o sigi kunba ye ka se ka jatigɛ walekɛlaw u gɛngɛn fu u dagaw kɔnɔ ka dankari u la mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko baara ma kɛ a ɲɛ binna ma mais tile kura danfaranin bɛ ale n'o ni ɲɔgɔn cɛ maliko ye jatigɛ walekɛlaw gɛn ka duguw bilali min kɛ maintenant ka solution kɛ mali tile kura la o surasiw ka se ka segin ka sigi sigidaw la sigida minnu n'olu récupérer la walasa kalataw ka se ka kɛ jamanakuntigi y'o de fɔ janvier kalo tile 20 surasiw ka ɲɛnajɛ senfɛ ko ni opération tile kura in bɛna kɛ sababu ye kalataw ka se ka kɛ kalataw dun tɛ se ka kɛ tant que ni sigidaw lakanalen tɛ sigidaw bɛ lakana cogo min o ye finitigilakaw ka kɛ sigida ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ walima u masuruna la yaasa jatigɛ walekɛlaw kana to ka an ka sigidalamɔgɔw harceler tuma o tuma k'u bali baaraw la zango kalata baara minnu bɛ sen na kalata don n'a fɔra k'a fɔ ko mɔgɔw jatigɛlen ka taa kalata yɔrɔ la walima kalata sɛbɛnw ka taa centre dɔ kɔnɔ donc opération tile kura in o baara bɛ sen na donc mɔgɔ caman bolo balina ko tɛ k'a ye k'a fɔ ko nin surasi ɲɛmɔgɔ minnu falenna nin ye a tɛ k'a fɔ ko u tɛ a dɔn mais dɔnniya kura minnu ni mɔgɔ kura minnu bɛ nalen ni olu ye fo ka opération kura min bɛ nalen fo o fana dɔnbagaw de ka na ka n'o baara kɛ falenni minnu kɛra an b'an da don o la a fɔlɔ-fɔlɔ gendarmerie ɲɛmaaba ni o ye Sanbu Mɛnkɔrɔ Jakite ye ale bɔra a nɔ la ka maa min bila ale place la Sanbu Mɛnkɔrɔ Jakite général de brigade ale bɔra a place la ka ale nɔ la bila ni général de brigade Musa Tumani Konenye o ye gendarmerie ɲɛmaaba ye min ye général de brigade Élisée Jean Daw n'ale tun ye garde ɲɛmaaba ye ale bɔra a nɔ la k'ale nɔ la bila ni colonel Famuke Kamara min yɛrɛ ni opération Maliko min ni a kuma la ale tun ye o ɲɛmaaba ye o kɔrɔ ye k'a fɔ k'ale homme de terrain yɛrɛ de ye ale nana ka na Jean Élisée Daw o nɔ la bila saba général Félix Diallo ale tun ye armée de terre o maa ɲɛmaa ye ale bɛna nɔ la bila ni général Aruna Samake ye général Aruna Samake o ye mɔgɔ ye min ni ale de ye Mali ka lasigiden ye Irilakaw fɛ an bɛ don min na komi bi nka a tɛmɛna Faransi fɛ n'o bɔra yen yɔrɔ n y'a fɔ Félix ye armée de terre ɲɛmɔgɔ de ale de nɔ la bila ni général Aruna Samake ye général Musa Tumani Kone ni ale bɛna bila général de brigade Sanbu Mɛnkɔrɔ nɔ la ale fana tun bɛ jɔyɔrɔ dɔ de la o fanta tɔmɔta ale tun bɛ jɔyɔrɔ min na ale tun bɛ cakɛda min n'a bɛ wele ko sécurité militaire ale tun y'o cakɛda ɲɛmɔgɔ ye donc ale bɔra yen nɔ ka taa général de brigade Sanbu Mɛnkɔrɔ Jakite o place la donc ale place falenni min kɛra jagoya de don mɔgɔ bɛ bila ale place la o de kama colonel Nuhu Watara o bɛ na ka na o poste o occuper colonel Nuhu Watara fana ale fana tun bɛ kɛlɛdaga kɔnɔna la kɔrɔ ye k'a fɔ k'ale fana bɛna bɔ kɛlɛdaga kɔnɔ ka segin ka na bureau kɔnɔ duuru génie militaire yɔrɔ o jɔyɔrɔ ka bon surasiya baaraw la kosɛbɛ maa min ni o tun ye o ɲɛmɔgɔ ye o ye colonel Buguri Jara ale bɛna a jɔyɔrɔ di colonel Faraban Sangare ma o fana ye homme de terrain ye min ni ale bɛna ka na baaraw boloda bureau kɔnɔ walasa a ye dɔnniya minnu sɔrɔ ani a ye hakilina minnu sɔrɔ terrain kan ka na olu lawaleya a wɔɔrɔnan o ye direction centrale de la santé de l'armée ni bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ko DCSA général médecin Mohamed Alpha Diaw ale de ye surasiw ka kɛnɛya ko o ɲɛmɔgɔba ye ale bɛna a jɔyɔrɔ di colonel médecin Gejuma Damele ma nin ye jɔyɔrɔ wɔɔrɔ minnu n'u falenna kunnafoni kunfɔlɔ minnu an ye olu sɔrɔ o ye k'a fɔ opération Mali Tile opération Tile kura a lamɛnbagaw k'a hakɛ to opération Tile kura o lawaleyali o baaraw de bɛ sen na nin cogoya la tantɔ o kɔrɔ ye k'a fɔ nin kura ka fiyɛ ani hakilina kuraw ka na walasa
kalata minnu n'olu kow bɛ sen na kalata tɛ se ka kɛ cogoya si la ni finitigilakaw ni olu ka présence tɛ yen nɔ donc opération fana bɛna boloda danfaraba bɛ o ni opération maliko ni ɲɔgɔn cɛ ni minnu bɔra yen nɔ olu y'o baara lawaleya mais maintenant ni kura bɛna fiyɛ nka o kɛrɛfɛ Fanta Tomota hakilina miiriw don mɔgɔ caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka fana ni ko nin wagati laban in na kuma misɛnninw cayara armée kunkan o dɔ ye hali Yusuf Toloba fana y'i kan kɔrɔta ni a kuma ye k'a fɔ ko armée ka présence dɔgɔyalen don ko a bɛ dɔgɔkun kelen di armée ma ko ni u mana sigida ninnu kɔnɔ k'ale n'a ka mɔgɔw k'u bɛ u ka marifa ta kura ye olu ye kumaw ye minnu ni o bɛ se ka da ni kɛrɛfɛ ka fara o kan kuma caman fana ni hali Nations Unies na Aminata Seku ninnu bɔra ka kuma minnu fɔ ni o bɛ o cogoya la ten tɔ a ka kan jamana fana ni k'i hakilina miiri a ko kan dɔw fana ko est-ce que a ko ni o kow tɛ ɲɔgɔn sira la ninnu bɛɛ lajɛlen ye hakilina miiriw ye hakilina miiri minnu n'u bɛ kɛ minnu bɛ se k'a expliquer ka sɔrɔsi ɲɛmɔgɔba 6 bɔ u place la conseil des ministres kelen senfɛ c'est tellement exceptionnel a tɛ kɛ wagati bɛɛ que a kuma fana kan ka kɛ. D'accord ɲininkali tɔ bɛ kɔ mais n bɛ kɛnɛ to Umaru bolo fɔlɔ. Isaka ne ka ɲininkali bɛ taa yɔrɔ min na i ye min fɔ mɔgɔ caman kɔni ɲininkali k'i yɛrɛ la ka kɛ ni waleya caman min kɛra kɔsɛbɛ hali min bɛ kan ale ko fɔ maa dɔw yɛrɛ bɔra ni o kumaw ye nka bi an b'a y'a fɔ u ye mɔgɔ minnu fɔ an ye k'a fɔ a caman ye homme de terrain ka homme de terrain ta ka na bila bureau kɔni a waleyaw kɛra mɔgɔw bɛ ɲininkali caman kɛ u yɛrɛ la kɛnɛ cogoyaw kan Isaka ba yalima o ko bɛ cogo di. Oui mais minnu yɛrɛ fana bɔlen filɛ nin ye o place la nin ye olu fana tun ye homme de terrain de ye ni u nana ka na bureau kɔnɔ. An ka bamanankan dɔ b'o fɔ ko cɛfarin so ye mɔnɔ ye n'i ye dɔ tigɛ dɔ kun bɛ bɔ minnu bɔlen filɛ nin ye terrain kan nin ye ka na n'u ye ça veut dire que olu bɔlen terrain kan o bɛ kɛ sababu ye parce que cɛfarin so ye mɔnɔ de ye i b'a ye dɔ wɛrɛw bɛ émerger olu fana kɛrɛfɛ ni olu fana b'u ka dɔnniya yira parce que armée ye fɛn min ye tant que i ka chef hiérarchie bɛ yen e tɛ se k'i maɲanga mais ni i ye opportunité di mɔgɔ wɛrɛw ma i b'a dɔn k'a fɔ ko dɔnniya bɛ mɔgɔ wɛrɛw la a bɛ i n'a fɔ ninnu fana ni famukɛw ni fɛnw nalen minnu filɛ nin ye olu fana bɛ na ni dɔnniya kuraw de ye hali état major ninnu kɔnɔ olu ye expérience minnu sɔrɔ terrain kan n'u ye cɛdenw ka gɛlɛya minnu dɔn terrain kan parce que plus sɔrɔsikɛ bɛ mɛn bureau kɔnɔ plus politique bɛ don a kunkolo kɔnɔ sɔrɔsikɛ yɛrɛ b'an ka mɛn bureau kɔnɔ de o fait donc toujours ça y est que ni minnu bɔra terrain kan u kurakurani bɔlen don terrain kan olu ma ɲinɛ cɛdenw ka gɛlɛya kɔ n'olu nana bureau kɔnɔ peut-être que olu bɛ cɛdenw servir ka se hakɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ min ye kalo 8 kalo 9 kɛ bureau kɔnɔ o hakili bɛ bɔ terrain gɛlɛyaw kɔ dɔn donc mɔgɔ kura minnu ni olu bɛna na bureau kɔnɔ ni olu bɔra terrain kan moi je me rappelle dɔgɔkun tɛmɛnen n kɔrɔ Famuke Kamara ka interview tun bɛ kɛ a tun bɛ fo Gao fo wo dɔ kɔnɔ yen i yɛrɛ y'a ye donc ça veut dire que lui ale mana na bureau kɔnɔ cogo o cogo ale taara ka cɛden minnu to a kɔ cogoya si la ale tɛ se ka ɲinɛ olu ka gɛlɛyaw kɔ donc ça permet ka dynamisme kura de di waleyaw ma mais i ye min fana fɔ o ye tiɲɛ de ye kɔsani na kuma cayara hali kan surasi dɔw ka minɛ walima kuma dɔw la yɛrɛ kuma caman bɛ hali finitigilakaw kun kan ka na ninkura fiyɛ ani fana homme de terrain ka na gɛlɛya ninnu ye minnu ye ka n'u furakɛ joona joona n hakili la o b'a la mais u fana ni cɛden minnu don tɔgɔ minnu b'u la k'u bɔ terrain kan ka na n'u ye bureau kɔnɔ o kuma fana bɛ caya mɔgɔ dɔw fan fɛ. Isaka wa ne ka ɲininkali tɔ bɛ se ne tɛna to balan kɔnɔ. Ayiwa aw i bɛ se ka kelen kɛ n k'o jaabi kelen kɛ n k'o jaabi. Ok Isaka wa fɛn min bɛ tali kɛ nin waleya in na est-ce que ni kura dɔrɔn fiyɛli don ko la est-ce que ɲankili dɔɔnin tɛ a la wa ni o ye sanction ye. Umaru ka kuma kun fɔlɔ tun b'o kan sanction parce que ko kuma caman fɔra ko rapport bɔra rapport bɛɛ lajɛlen bɛ armée accablé o ye 1 2 cɛden dɔw na finitigiw dɔ ni jalaki bin'o kan ko u ye dankari mɔgɔ dɔ ni na olu ka minɛ armée fɛ k'u don kaso la o suma k'o dugumajɛ olu ka échappé kan 1 na fo kelen taara minɛ fo Burkina kaw fɛ yen nɔ olu ye ko minnu ni tuma dɔw la n'u kɛra il faut que sanction ka tomber m'a fɔ n k'a bɛɛ ye sanction ye mais il me semble que sanction fitinin fana bɛ ko in duguma dɔɔnin. D'accord faamuyali ko ɲuman o bɛ bi walawalali ale kan Isaka wa. Kumakuncɛ kuma ye dɔrɔn an bɛ an ka musokɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen fo Kadija Bili Madame Konare Kadija Tante Orokia Tonton Nyang an bɛ an ka musokɔrɔbaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Aba n'a ka denbaya Bajɛ an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo yan fo Segukaw fɛ yen nɔ min ye Buya Keyita ye Segu mairie kɔnɔ an bɛ foliba d'a ma Madu Kuyate
kotala ma ɲɛma ba min daw an ka musokɔrɔba do Umar muso do an bɛ foli badi ama ani Madu Jara o yɛrɛ tɛ maakɔrɔba do an denmuso fatura a ka lagare an bɛ dugawu don kɛ ala ka lahara sɔn sumaya an kɔntili ma dibiteri titanique mɔgɔ aba n'a ka jama ani Fuseni Berté Santere an bɛ foli du bɛɛ ma ko bɛɛ lajɛlen fo Umar Keita fata tumata an b'an ka foli da Isa Kabata k'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo foli kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin Abdoulaye Sako ma Maliki Bomute an b'u bɛɛ lajɛlen fo min bɛ tali kɛ Babugu Darala Daramani Jara an b'a fo Michel Koloma an b'u bɛɛ lajɛlen fo fata tumata Umar Keita k'i yɛrɛ fo n'an tagara Segu an kɔrɔkɛ bɛ yen nɔ Iba Sanogo n'a furumuso ɲɛ mamu ye n ye fatɔgɔma ye n taara Iba fɛ yen nɔ n taara ka taa dumuni n ye zamɛ ba dun yen nɔ festival jara n ye zamɛ dun yɔrɔ caman dɛ Isa ka i sera sabali ye Yakuba Sise ka foli f'i ye an b'a yɛrɛ fo ni sanga kɔnɔna la an bɛ Ɲariga Keita ka foli kɛ Madame Keita Fatumata Darame an kanubagabaw do an ka foli bɛ u ye impôt la oui an bɛ impôt mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ taga INPS kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la zone industrielle la Seyni Konta an bɛ sɔgɔmadafɛ foli di a ma jɛmukan in tɛ fɔ ale yɛrɛ kɔ Alfuseni Sidibe directeur kɔrɔ an b'a fɔ affaire étrangère kɔnɔna la ko n ka croissant ni n ka pâté bɛ yen awɔ k'i ka taga ko croissant bɛ pâté bɛ café bɛ yen nɔ k'i ka taga Isa Kaba k'i welelen don fɛn bɛ tali kɛ Aliou Sadia Mayiga la école karamɔgɔ do Segukaw fɛ yen nɔ an bɛ sɔgɔmadafɛ foli di ale fana ma Adama Diallo k'i ni sɔgɔma bijoutier do Adama Diallo k'a ni sɔgɔma terikɛ soldat fana n b'a fo kosɛbɛ Mamadu Traoré soldat oui n bɛ foli d'a ma Seydina Umar Keita ale bɛ réalisation na Vincent Togo bolo bɛ nɛgɛw karafe la fɛn bɛ tali kɛ Mamadou Z Traoré la ale bɛ diffusion na Zie Burama Kone Mohamed Touré olu bɛ montage la ka kanubaga bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn dɔgɔkun renouveau matin o bɛ datugu yan yɔrɔ la an bɛ wuli ka kuma soto Ema Bolo ale bɛ na dugu kunkanko kɛnɛ sigi aw kan bɛn tɛnɛ nata 7h15 wagatiw la bon week-end à vous